Mifa production flavor ani ondo jabarani flavor amba aw fo ko awole nyimando amba fo ko bismillah aka dogokun kuna foni keneka ina fo mbe deli ko fa na chaka anaka wati nkelemba bedo e kana sika fiu ikelemba beche ure kama anga baray nye furuba baray kuma so ko nala neni mbalma msubia kansutu jarama madame la solution ça va kansutu lagare oui ko divaste amala tamire amala tan bash fuiti amala migan jara doni ni bashi tan ni ngona sa madal bi shiri ta jara de ako inflenne aw fana ay warda ma doro na warla bla sa do kenaka a fene te jongala di fo masaka jongala fa ya bodoro ngada ma doro na ya jwala kon be kon ba do kon ko fembe sebene be na folo kon tan fe fo ayo kese jamana ngono sisa ka boka dite be linga na no ko mais na 20000 doro ndama te fo yeke sa awe sa bala to ka jatimne ok problem tala amna hakli to ala ok lagare ka nga foli be am flelge jagulu bela jele yana nga do anga kuma kon na la me hage to nyine ge bela jele fe do wajibiya nan do na ma min ge sila ku kan to deniye kuma na filite ba ay wala lagare amedo anga kuna fonun kono ni wakati na ko mi anga jamana nyamogo ye uye wole madake yasa kaseka mokola famia chugamina anga referendum mi bolendo yasa obseka jamana do na famia ako kanchogamna kuna fon juma bi bolo kansutu ina fi boraka fo chugamina ningo ni wulewule dakam ni bina ke anga jamana sharia sumba falenina o beke ni ngalo yire kleta ani sheki kansutu ango ninga mau boraka ayira no jamana marabago ye ka fo ko ma million sheki fo ana kunganfe ole ga carte bi se ka carte directeur bolendo no wakati ina kata si muso million nani ani kunganfe o kata si bureau ba muwa ani nani kanzuru kata si mali fam bela jelema oro kono hukum konna la ni ayirala ka foko ni chaka shumbai yele mali kansutu ko akontina dabo fo kama yasa amse kata chuga mina ne akadimu ko munye uluna jemanta ote ni akagu mo munye uluna blemanta ate dabo fo kama yasa jamana dum yere kaseka nyininga wakilna la wala sa sharia shumbai falinina kansutu wakilna munye ni akadi mo munye o kaseka kalafili na mani mo munye wala olu peseka abe kalafili na fe chugo ya fly jemambe ani blema ni akadi mo munye o be jemanta ni amani mo munye o be blemanta kansutu o konde hukum konna la ni kada sumba yele malila an woni baye ka fo ko semas no ye Mahmoud Digo ale ka mawye olu koni ko koni ko ngoni e ko oluna awo fode aide ko ako chaman bi ko oma olu kumine na ko nin campagne ngoni dailele campagne dailele ka bela jele ne kama yasa mo munun be ni hakilna yikliyi olu bi se ka shara shumba nyere lakali anje tuka mna amse ka donga fo shara shumba be femunka ka sabu ke dia ta ka jetemne fen chaman be shara shumba ngono o te femunun don kan su ibuya bala aywa lagare yora ngon baro e koni ebeta awola kon to jago ya ama banwa ne be nyere bla ko chaman ayeti yere bla fio awodi la al ne amanye mo chaman kon kalendo ka ni kala fli la gusi ka foku normalement ko anga jamana nyemo ko ibse ka ke danga papier bela jeli al saw kalendo do ma la guju ko ka so ne kon bulu ni adona ka fu ni ne yere ko anga jamana nyemo ko yere al sebe ko kuntala ko de ama bawa dron bale la ma fili mateo ibiti ka kala fili abana o kala yoro jume feo ay wala gare nan boray ko mi Yusuf Mohamed Bachile ni anko alema ko ras bach ko ale plenty do mi procureur Touré kama procureur général yorola ay wa kuna fonia juma bi bolo ni ko kan sutu ina fo ibura ka fo tuga mina an yere barake nyogo no Mohamed Yusuf Bachili ni bela jele mbale do ras patla akon boli ni fle ni ninga nyangli 7 do procureur
Ture kama k'a sɔrɔ o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko a minɛna kun min na ko a ma minɛ sariya kunna wa ko tiɲɛ foyi tɛ ale ka minɛli la o de kɔni hukumu kɔnɔna la a ye a fana n'a ka lafasabagaw n'o y'a ka avocaw ye o kɔni bɔlen filɛ nin ye ni ka ɲangili don sumakasa sɛbɛn don ka ɲɛsin Ture ma o ma sɔrɔ mun fɛ ko ka sabu kɛ i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na a minɛna kun min na o kun in tɛ kun jɛlen ye hali n'a ma ɲɛ an kun y'a jateminɛ k'a fɔ ko wagati tɛmɛnlenw la a ka lafasa dɔw bɔra k'a fɔ ko kabi olu ye baara daminɛ ko a minɛla mun na ko olu ma deli ko mɛn awɔ nka olu yɛrɛ fana seginnen filɛ nin sisan o fana don a la k'a fɔ ko o bɛɛ kɛlen don arasipati la alors an bɛ wagati min ko sisan arasa kɔni hali n'a ma ye k'a fɔ ko an bɛ wagati min ko sisan ale kɔni bɛ liseba la nka a fana y'a ka dusumakasi sɛbɛn la don yaasa kiiri bɛ se ka kɛ cogoya min na a ɲɛ kan o y'a fana ka droit ye ka sabu kɛ an bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ bɛ se ka ni fɛn kɛra ni fɛn ma diya i ye i bɛ se ka se kiiri tigɛbagaw ma sɛbɛn don ayiwa Lagare n'an bɔra yen nɔ ko min ye carte biométrique ye ko o 9 ɲɔgɔn o de bɔra an ka sariya sunba yɛlɛmali min bɛna kɛ juin kalo tile 18 o ko kama yaasa maliyɛn denw bɛ se cogoya min na ka t'u ka kala fili ladiriya kɔnɔna la kan surtout n yɛrɛ tɔgɔma n'o ye Mustapha Cisse ye ale kɔni alamisa don a bɔra ni ka maa caman bɛ ni ka olu kumaɲɔgɔnya de senfɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko carte biométrique 9 ko o de kɔni bɔlen don yaasa kalafili in bɛ se ka kɛ cogoya min na hali n'a ma ye k'a fɔ i n'a fɔ an ka babu tɛmɛlen na an y'a f'i ye k'a fɔ ko sariya sunba in yɛlɛmali a kɔni bɛ kɛ nin kalo in tile 18 ni Ala ma baasi kɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna la hali n'a ma ɲɛ carte biométrique ko in bɛ se ka la mɔgɔ caman ye nka maa min ye nin ɲɛmɔgɔba ye n'o ye le président de l'autorité indépendante des élections n'o ye n yɛrɛ caman ye Mustapha Cisse kɔni bɔlen filɛ nin ye ni ka nin damakasi de kɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a sabu kɛ ko Assimi Goïta yɛrɛ kɔni wulilen don k'a jɔ yaasa ni sariya sunba in yɛlɛmali la maliyɛn bɛɛ lajɛlen hakilila bɛ se ka dɔn a la cogoya min na wa a tɛ i n'a fɔ k'a fɔ ko ni jama cayara fan mun fɛ i n'a fɔ n y'o de f'i ye jɛman ka ɲi bilenman ma ɲi ou bien bilenman ka ɲi jɛman ma ɲi ni jama fanba taara fan mun fɛ n'a a kan ka yɛlɛma a bɛ yɛlɛma ni a man kan tɛ ka yɛlɛma yɛrɛ a bɛ to a nɔ la o de kɔni hukumu kɔnɔna la nin carte biométrique in kɔni ko maliyɛn caman ta kɔni bɔra an bɛ wagati min na ko sisan wa mɔgɔ caman yɛrɛ fana bɛ ka taa i ta nɔfɛ kan sutu ne yɛrɛ kɔni ye n ta sɔrɔ Lagare e y'i ta sɔrɔ ne ma n ta sɔrɔ fɔlɔ ne ye n ta sɔrɔ ayiwa Lagare n'an bɔra yen an bɛ taa Mopti ko biennale bɛna kɛ Mopti ɲina wa min ye minisiri Gindo ye ale y'a jira ko Moptikaw labɛnnen don kosɛbɛ ka nin biennale in kunbɛn yala kunnafoni jumɛn b'i bolo nin ko kan kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka seko ni dɔnko Mali kɔnɔna la ni a kun ye fɛnba ye fɛn mun ni a kun bɛ mɔgɔw lase a kun bɛ mɔgɔw don ɲɔgɔn na a kun bɛ tin ni kelenya a kun b'o yira wa kan surtout Mali seko ni dɔnko k'a daminɛ Kayi ka taga se fo Kidali a bɛɛ lajɛlen ka seko ni dɔnko kun bɛ yira kɛnɛ in kɔnɔna la o de kɔni hukumu kɔnɔna la minisiri Gindo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na a kɔni bɔra k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko nin biennale ɲinata a bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma Mopti a bɛ kɛ juillet a bɛ daminɛ juillet kalo tile 6 ka taga se a tile 16 ma tile 10 baara bɔɲɔgɔnko a ko ɲinata kɔni a bɛ maaw ladɔnniya a la kan surtout k'a fɔ ko jamana marabagaw kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa nin ɲɛnajɛba in n'a bɛ Mali seko ni dɔnko yɛrɛ kan a bɛ se ka kɛ cogoya min na lafiya kɔnɔna la kan surtout a bɛ se ka kɛ cogoya min na bonya kɔnɔna la a ko wa ɲinanta yɛrɛ fɛn wɛrɛ farala a kan n'o ye silamɛ i bɛ silamu dɔn awɔ silamɛriw olu ye kuma kɛ kɛ wa u ka kuma ninnu a basigilen don kosɛbɛ a bɛ taa fɛn a bɛ kuma fɛn caman kan ko ɲina ni Ala sɔnna a ma o fana n'a fara biennale kan a ma ban Musafa e ni an t'an ta labɛn kabiri silamu de ɔrɔ de an b'an ka texte labɛn a ko ɲinanta in yɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ kan surtout u ye bɛn ni kelenya ni ko to ɲɔgɔn ta la
maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala sɔnna ma ɲinɛ ta o bɛ kɛ o cogo la ka sutu bonya bala ala ka ɲɛ ka d'a ma ya rabbi ko ala ka kuncɛ ni hɛrɛ ye ami ami lagare n'an bɔra yen an bɛ taa kita namala ko min ye yen dugudenw ye ko olu y'u ka kiri tigɛ u yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ kɛ ayiwa lagare kumakan jumɛn b'i bolo nin ko in na k'an sutu i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na sisan jamana n'a ma ɲɛ ko banbaciw bɛ an kan an yɛrɛ damaw bɛ an yɛrɛ kan ka sabu kɛ n'i y'a jateminɛ sisan an ka sira caman bɛ yen bingalikɛlaw kɔni kɛlen don daga yɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi sira in yɛrɛ fanfɛla ta ka jugu sisan kosɛbɛ k'an sutu ko hukumu kɔnɔna la an ka kita sigibagaw n'o ye namala ye olu kɔni filɛ de k'u ka kiri tigɛ u yɛrɛ ye o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ k'an sutu u kɔni ye maa 2 de minɛ a kɛra mɛkalo tile 31 yɛrɛ k'an sutu o maa 2 minnu k'u kɛlen don ka sunɔgɔ goya ninnu na n'u bɛ siraw tigɛ ka mɔgɔw ka nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye kitakaw kɔni kɛlen filɛ ne k'u tɛgɛ da olu ka k'an sutu ni ka u sɛbɛkɔrɔ ti fo k'u da jeli la a ma ɲɛ mun kɔ fo k'u ninkɛnɛ karaba k'a sutu tiɲɛ yɛrɛ la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an fɛnɛ bɛ dimi ka jamana in kɔnɔna la an k'an jija an kana to k'an ka sariya tigɛ an yɛrɛ ye n'o tɛ a bɛ fɛɛrɛ caman don an ka finitigilakaw ka baara la ka sabu kɛ finitigilakaw mana se ka ninnu sɔrɔ u tɛgɛ la u tɔw u bɛɛ woloma k'u labɔ nka n'an y'an ka kiri tigɛ an yɛrɛ ye ka sutu ka u bɔnɛ u nin na i b'a ye k'a fɔ o le kɛ dɔ ka bɔ a la dɔ de bɛ fara kan o la a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko an kana an ka kiri tigɛ an yɛrɛ an ka da an ka finitigilakaw la yaasa k'an sutu u bɛ se ka u ka baara kɛ cogoya min na lafiya la halisa k'an sutu an bɛ to o kita kelen kɔnɔna la nin kɔni ye kamalen dɔ ye kamalen min ni ale kɔni yera a gulonni fasiri ko k'an ka ɲɔgɔn ɲininka k'an sutu walima kamalennin y'a yɛrɛ fa de wa walima k'an sutu mɔgɔ de y'a fa wa k'an sutu ɲininkali tomi Mariko Fofana ni bɛɛ b'a fɔ ale ma ko ba kɔni a yelen n ba kɔni yelen filɛ nin ye kita dufan kuru k'an sutu a gulonnen juru la ɲininkali kɔni tomi ye mun ye ko k'a lajɛ ne ka sɔrɔ a yɛrɛ de y'a yɛrɛ fa ou bien ko wɛrɛ de b'a la a k'an sutu fasiri kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ kamalen ye maa ye kunkololabana kun tɛ a la wa k'a fɔ ko gɛlɛya fɛnɛ kun bɛ a kan o caman bɛ u yɛrɛ ɲininka o la ko o kun t'a la nka a kɔni kɛlen filɛ nin mun ye sisan a kɔni yelen nin filɛ nin k'an sutu a kɛlen ka juru don a kan na an ka sariya tigilamɔgɔw kɔni ko k'u bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ bonya yaasa ko min kɛra nin sababu ye a tiɲɛ n'a nkalon bɛ se ka dɔn cogoya min na i bonya b'a la. Ayiwa lagare k'ala ka dɛmɛ kɛ ala ka a ko nɔgɔya ala ka hinɛ a la. Lagare n'an bɔra yen nɔ ko k'a sababuya kɛ danaya ye min ye welewelema dali kɛlen don maa dɔw kama ayiwa kunnafoniya maa dɔw yɛrɛ tɛ koyi Laji Sila kosɛbɛ kɛ Laji Sila de kɛlen filɛ nin ye ni ka ala ni kira minɛ k'an sutu ka kɔsɔkɔsɔ digi ni mɔgɔw ka moto taxi ye n'u ka nafolomugu hali sini a bɛ ka taa a jɔ t'o la fasiri ko k'an ka ko ta k'a lajɛ i y'a dɔn k'a fɔ ko aw musow kɔni bɛ yen aw bɛ don ko caman na sisan kɔni ye musokulu dɔw ye muso dɔw ye ne ale jɛra ale y'a ka moto taxi san nka yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogoya min na a kelen tɛ se ka baara in kɛ a filɛ kɛlen filɛ nin ka wele bila Laji Sila ma Laji Sila yɛrɛ sigiyɔrɔ kun bɛnnen don Bako Jukɔrɔni ma awɔ Bako Jukɔrɔni sugu kɛrɛfɛ e t'a dɔn a ɲininen don dɛ k'a sutu o ni muso in ye a ka motow di a ma yaasa a bɛ se ka moto in gérer cogoya min na ni motow ye baara kɛ k'an sutu a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka o wari di u ma ja k'an sutu kalo 6 de a kɔni ye o recette a ye olu ndaraki k'an sutu ka sɔrɔ ka bila répondeur kan o t'a bɛɛ lajɛlen ye dɛ moto 11 ɲɔgɔnna Laji a ye sira minɛ ni o ye o kuma ninnu kɔni bɔlen filɛ ka welewele dakan de kɛ k'a fɔ ko ni maa o maa kɔni ye Laji ye Laji Sila walima mɔgɔ minnu bɔra a kalama u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ni fangaso mun ka surun ni ka u senfa ka se ka sabu kɛ a bɔlen filɛ ni mɔgɔw jigi kɔrɔ mɔgɔw kɛlen k'u ka danaya d'a kan wa danaya sabatilen kuma min na ja a kɛlen don k'a kow labɛn hali sini a bɛ ka taa
ala ka a ɲini bagaw n'a fɔra ko an b'a fɔ ko baara tɛ jamana kɔnɔna n'a fɔra ko baara bɛ ka dɔw fana bɛ mɔgɔw jigi tigɛ adama ɲɔgɔnnaw bɛ ka caya sisan ayiwa lagare n da t'o la n'an bɔra yen an bɛ taga min ye an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka dugu jukɔrɔ ko kuranko ani jiko ma ni o ye Lamini Seydou Traoré ko ale ye baarabila sɛbɛn kɛ ayiwa kunnafoniya jumɛn b'i bolo ko kan kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na wagati tɛmɛlen hali n'a ma ye k'a fɔ ko sisan dɔgɔkun kelen kɔnɔna la kurantigɛ a nɔgɔyara kosɛbɛ n'an t'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ yelen ka na ban kan surtout nka o de la Peneta an denkɛnin n'o ye Lamini Seydou Traoré ni ale b'an ka dugu jukɔrɔ nafolo ani an ka kuran yelen ko kunna k'an surtout jumadon an ka Mali kunnafoni di jabarani mun bɛ yen n'o an kɔni bɔra ka démission kɔni lamɛn o la k'a sɔrɔ nka faseli ko an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ ko mun de nana ni nin démission in ye k'a sababu kɛ n'i y'a jateminɛ maliyɛn caman kun bɛ yen k'an sɔrɔ ŋunuŋunukanw na an b'a ye k'a fɔ olu b'a fɔ ko kamalen ko a ka baara bila ko k'a sababu kɛ ko a dɛsɛra ko a sɛbɛkɔrɔ dɛsɛra nka kɔni kelen filɛ nin ka baara in bila k'an sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ale n'a a yɛrɛ lafiya a ko la nka kun jɔnjɔn mun bɛ a la an ma b'o kalama fɔlɔ dɛ an kɔni b'a dɔn n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la hali n'a kuma fɔli ka gɛlɛn dɔɔni a kun dɛsɛra kuranko kɔnɔna an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a kun dɛsɛra pewu k'a sababu kɛ ka kuran kɛ di tigɛli o tigɛli fo k'a kɛ ni kuran nana n'a ye heure 3 kɛ e fɛ yen o y'i nisɔndiyalen ye a bɛ 2 kɛ ne fɛ yen a kun ye kɔlɔlɔ don hali an yɛrɛ ka baaraw la yan wa a kun ye kɔlɔlɔba don jamana yɛrɛ kɔnɔna la n'a ma ye k'a fɔ i bilala ko la ni i ma se k'i jɔyɔrɔ fa e bɛ walan sɛbɛn i yɛrɛ ɲini o fana y'a ɲuman dɔ hali n'a ma ye a yɛrɛ ɲini kuma de tɛmɛna ko nɔgɔyalen kuma mɛn i yɛrɛ ɲini i kun t'a to kuma min na gɛlɛyalen ni kun y'i yɛrɛ ɲini bamananw ka kuma tɛ bɛɛ wuli kuma tɛ ka sɔgɔmada ye kosɛbɛ nka ni i wulila tilegan fɛ ko i ka sɔgɔmada ye o b'a sɔrɔ anw taara k'i ayiwa lagare ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ani ko u ka yafa an ma ni an donna mɔgɔ gasi la u k'an to deniya bamananw ka kuma don fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den wolo nka kuma de b'a ba wolo ala kana kuma ba don an la ni ala ma basi kɛ an ni olu la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ dɔgɔkun wɛrɛ ni kunnafoni kɛnɛ kan laadiriya la